mali finitigiw ulu ye jatigɛ wale taba maa 26 ka ulu ɲɛnama minɛ duwanza marabolo kɔnɔna la. Misabugu botarake kamalen dɔ kɔni su ka kanaliji kɔnɔla la. Ale ni an sɔn ko jatigɛ wale taba ulu kɔni taara dugu dɔw kɔni kɔnɔna la ka u yɛrɛ di dugudenw kɔni fali ma maa kɔni ma kun jɔnjɔn sɔrɔ ninnu na. An balima an bɛna ni kibaru ni walanwalaw ye aw ka bidon kibaru kɔnɔna la. K'aw ladɔnniya k'a fɔ sibirido desanburu kalo tile 3 mali finitigiw ulu kɔni u ka lakana baara dɔw kɔni boloda o senfɛ u kɔni ye jatigɛ wale taba maa 26 ka ulu ɲɛnama minɛ. K'aw ladɔnniya k'a fɔ ko nin baara ninnu kɔni kɛla bore ko a kɔni ni kɔna cɛla kɔni kumanja duwanza marabolo kɔnɔna la. K'aw ladɔnniya k'a fɔ ko finitigilakaw kibaruya kɔni sera olu ma ka yɛrɛ k'a fɔ ko jatigɛ wale tabaw ko ulu kɔni kun dagalen don nin yɔrɔ kofalen na. O kama ulu kɔni cuna u kan ne ka sɔrɔ ka maa 26 ka ulu ɲɛnama minɛ o la. Ko wa nin baara in fɛnɛ senfɛ mali finitigilakaw ulu kɔni fɛnɛ tilala tuguni ni ka angɛrɛ bɔrɔ dɔ kɔni bɛ yen nɔ ni o angɛrɛ bɔrɔ in kɔni bɛ kɛ ka dugu jukɔrɔ mugu dilan o angɛrɛ ka o bɔrɔ 10 kɔni ta u kɔ. Wa o fɛnɛ kɔfɛ ko malo 100 kilo bɔrɔ o den 46 o yɛrɛ kɔni fɛnɛ tilala ka ta nin jatigɛ wale taba ninnu kɔ ni u ye o malo ninnu kɔni jagoya minɛ dugudenw kɔni na ko o ye jaga ye. Nin baara in hukumu kɔnɔna la kibara jugu dɔw kɔni nana bɔlɔlɔ siraw kɔni fɛ minnu kɔni a yɛrɛ k'a fɔ ko mali finitigilakaw ko ulu kɔni ye jatigɛ wale taba maa 41 ka ulu kɔni minɛ nin yɔrɔ kofalen na ni o ye bore kɔna fanfɛ. Wa o kunnafoni kelen ninnu tilala k'a fɔ tuguni ko mali finitigilakaw ko ulu kɔni maa 30 ɲɔgɔnna ko ka ulu bɔnɛ u ni na ko ka sɔrɔ ka maa 11 ko ka ulu labila. Mali finitigilakaw ulu kɔni ye sɛbɛn kɛ k'a yɛrɛ k'a fɔ ko nin kibaruya jugu ninnu tɛ tiɲɛ sabula ulu kɔni ye baara min kɔni kɛ nin yɔrɔ kofalen na yen nɔ an fɔlɔla ka o kibaruyaw de di aw ma. Ko wa o tɛmɛlen yɛrɛ kɔni fɛnɛ kɔfɛ tarata do desanburu kalo tile 26 ko finitigilakaw ulu kɔni ye u ka wilikajɔ dɔ kɔni fɛnɛ boloda Nampala ni o bɛ Tɔnbɔkutu marabolo kɔnɔna la. O baara ninnu senfɛ jatigɛ wale taba maa 1 o bɔnɛla a nin na ale ni siganamɔgɔ maa 8 ulu yɛrɛ kɔni fɛnɛ minɛla. Ko wa ni jatigɛ wale taba ninnu kɔni minɛli senfɛ ko mali finitigiw ulu kɔni tilala ka u tɛgɛ kɔni da maramafɛn kɔni caman kan fo ka taa se marifaw ma ale ni kɛlɛkɛminɛn wɛrɛw ani telefɔniw ale ni marifa chargeurs. Ko nin don kofalen fila ninnu bɛɛ lajɛlen na ko mɔgɔ minnu kɔni minɛla u kɔni ka koɲa kɔni dira finitigilakaw kɔni ma ni o ye gendarmerie mɔgɔw ye walasa ulu kɔni bɛ se ka u ka sɛgɛsɛgɛliw kɔni kɛ. Wa kibaruya wɛrɛ mana bɔ kɔfɛ an b'o da o tulo kan. Kibaruya wɛrɛ man bolo ka da tulo kan o de ye sudɛr kamalen dɔ a yɛrɛla k'a fɔ ko bɔtarakɛ ale kɔni su kan kanaliji kɔnɔna la Misabugu. Kibaruya min sera ma olu kɔni a yɛrɛ k'a fɔ ko nin kamaleni ale kɔni kun ɲɛmatunna a bɛ tile damadɔni bɔ ko o hukumu kɔnɔna la a mansaw ni o ye a fana ba ye olu yɛrɛ kɔni tun bɛ ka u labɛn walasa cogoya min na u kɔni bɛ se ka nin kamalen ka ale kɔni ka tumuni ko kuma kɔni fɔ finitigilakaw ɲɛna. Olu kɔni y'o to o labɛn na kibaruya dɔ kɔni sera u ma mun kɔni a yɛrɛ k'a fɔ ko kamaleni ko a su yera ji la. K'aw ladɔnniya k'a fɔ walasa nin kamalen ale kɔni su bɛ se ka bɔ ji la u kɔni ye ci bila sapeur pompier ma olu kɔni nana nka maa wɛrɛw yɛrɛ kɔni fɛnɛ farala ninnu kan walasa cogoya min na ka dɛmɛ don ka se ka kamaleni ka a su bɔ ji la. Nka an bɛ waati min na ko sisan fɛn min kɔni nana ni nin kamaleni kɔni ka saya ye o ma dɔn nka a yɛrɛla k'a fɔ ko finitigilakaw olu kɔni kɛlen bɛ ka sɛgɛsɛgɛliw kɔni boloda walasa nin ko kɔni min ɲɛ bɛ se ka dɔn. Kibaruya wɛrɛ mana bɔ kɔfɛ an b'o da tulo kan. Kunnafoni kuncɛla kibaruya wɛrɛ man bolo ka da tulo kan o de ye karido desanburu kalo tile 5 jatigɛ wale tabaw olu kɔni jiginna an sɔngo dugu caman kɔnɔ ni ka taa dugudenw kɔni bɔnɛ u ni na. Kibaruya min sera ma olu kɔni a yɛrɛ k'a fɔ ko an sɔngo dugu minnu bɛ yen nɔ ko Tikar ale ni Inalabab fo ka taa se Tolɛt ma ko jatigɛ wale taba dɔw kɔni jiginna nin dugu ninnu kɔnɔna la ni ka sɔrɔ ka bingalikɛ wale ta ka ɲɛsin dugudenw ma. O ko ninnu kɔni senfɛ a yɛrɛla k'a fɔ ko u ye maa caman kɔni bɔnɛ u ni na. Nka an bɛ waati min na ko sisan duguden ninnu olu kɔni a yɛrɛ k'a fɔ ko olu kɔni ma dɔn kun kelen min kɔni na jatigɛ wale taba ninnu u donna dugu kɔnɔ ni ka sɔrɔ ka ni mɔgɔ ninnu kɔni bɔnɛ u ni na. Wa k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko an sɔngo yen dugu ɲɛmaw olu yɛrɛ kɔni ye nin kuma ninnu kɔni sɛbɛntiya nka o sila ninnu kɔni ma dɔn kun kelen min kɔni na jatigɛ wale taba ninnu kɔni u donna dugu kɔnɔ ni ka taa mɔgɔw bɔnɛ u ni na. Nka k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko sɛgɛsɛgɛliw kɔni bɛna boloda kibaruya wɛrɛ mana bɔ kɔfɛ an b'o da o tulo kan. An balimaw ni kibaruya ne tun b'an bolo ka da o tulo kan ani ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ.